te uninye mi ufo ɲininkali boko ɲininkali dɔ de delila kana a tun delila kana n y'a jaabi min ye ɲininkali kɛ a ka muso ka kibaruya la ko muso kɔnɔma don a taara dɔgɔtɔrɔso la ko dɔgɔtɔrɔw ko fo lawaji ka ɲini ko ji tɛ den kɔrɔ lawaji ka ɲini ka don a kɔrɔ muso ko ale cɛ tɛ bon ko a bɛ se ka lawaji dɔ san ka na u ye tun y'o ɲininkali ɲaati ko o tɛ se ka kɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ lawaji ka baara tɛ ko jin tɛ den kɔrɔ a ka jin tɛ den kɔrɔ ko lawaji ka baara tɛ o ye ne bɛ lawaji kitabu kɔnɔ delilaw la lawaji baara ye mun ye ka kɛ sababu ka kɛ den ye den sɔn kɔnɔ lawaji bɛ kɛ den de ou bien muso kɔnɔma ni jɛra a nɔfɛ lawaji bɛ se ka den dafa ka dɔ fara den kan mais k'a fɔ a bɛ ji don den kɔrɔ n ko ka taa sɛgɛsɛgɛ n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ mais u ka taa sɛgɛsɛgɛ ni laɲini wɛrɛ min b'a tigi la ko a tigi kɔ k'u taara ko in sɛgɛsɛgɛ k'u y'a fɔ cogo min k'u k'o cogo kelen don a tɛ se ka kɛ lawaji ka baara t'o ye k'u taara sɛgɛsɛgɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ k'u ko lawaji ka baara t'o ye sababa t'a la a tɛ se ka kɛ ko wala ko foli don ka ɲɛsin an ma an ye ɲininkali jaabu cogo min sɛgɛsɛgɛli taara kɛ a kɛra o cogo la k'u bɛ foli kɛ ka duwawu ka ɲɛ ala bɛ se kan dɛmɛ cogo min kan sabati cogo min bon nin ci de nana dɔrɔn n'ale y'a lase bon nin ye min ɲininka labudda ciden ko man suila ani ilimi fakatamahu uljima billijami minan nar wala ni ɲininkali kɔni min nana an ka doni bɛ fɛn o fɛn na an'an ka ɲɛnamaya cogo bɛ taa n'an ka ɲɛnama cogo tɛ taa anw bɛ kuma dela ni fɛn bɛ min na an b'o de fɔ ala kana taa jahanaba nɛgɛ karafe don an da an delila k'o fɔ ko an ka karamɔgɔba mamadu lamini sinkiti a tun bɛ madina ka jamiya la karamɔgɔ dɔ sheikh abdallah bumbazi o ye jamiya ka mudiri ye jamiya ka ɲɛma ye mais bumbaji yɛrɛ ka karamɔgɔ ye mamadu lamini sinkiti mamadu lamini sinkiti de ye kalandenw ka ɲɛma ye ale de bɛ kalandenw kalan a ye igijamin ta k'a di kalandenw u b'a fɔ itibaras mais ni kalanden min taara mamadu lamini sinkiti ɲininka igijamin in bɛ ko min kan n'u taara ɲininka a b'a f'u ye kalanden minnu bɛ yɛrɛ jija la pour u k'a sɔrɔ minnu fari fagalen don n'olu bɛ taa mamadu lamini sinkiti ɲininka a b'a fɔ u taara ko ɲɛfɔ bumbaji de ɲɛma u taara fɔ a ye u ko Cheikh Mamadou Lamine Sinkiti ale bɛ iktibaratu bɛ min kan ni kalandenw y'a ɲininka a b'a fɔ dɛ o fana anw yɛrɛ min bɛ yɛrɛ jija la a b'an degun bumbaji y'a wele bumbaji yɛrɛ ka Cheikh don a ko Cheikh kalandenw y'a fɔ de ko iktibaratu k'u ni ye e ɲininka k'i b'a f'u ye a ko hɔn b'a fɔ kɛ ko Cheikh iktibaratu de don Mamadou Lamine Sinkiti ko ciden ko man suila ni ilimi fakatamahu uljima billijami minan nar ciden ko n'u y'i ɲininka dɔɔni la i y'a dogo jahanaba nɛgɛ karafe bɛ don i da la o de y'a to n'u ye ne ɲininka n b'a fɔ a ko Seku ni ɲɛ iktibar bumbaji ko ma Seku ni ɲɛ iktibaratu de ko ne bɛ don tasuma kɔnɔ n'aw ka iktibaratu n'a ka sahada ya n tɛ na cogo dɔ sahada min na ne bɛ don tasuma kɔnɔ n'aw ka iktibaratu n'a ka sahada ye wa ne tɛ bɔ yɔrɔ dɔ sahada min na u ko Seku sahada bɛ yɛrɛ bolo a ko sahada bɛ ne bolo kɛ shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah a ko ne ka sahada y'o de aw ka sahada min fɔra nin ye ne bɛ bɔ yɔrɔ dɔ nin na ne bɛ don tasuma kɔnɔ n'aw ka iktibaratu n'a ka sahada ya wala nin fɔ kun ye mun ye n'an ɲininkara min na parce que a bɛ caman bolo ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ko dɔ kɛ kabilaw ni faw ni baw ɲɛ kɔrɔ suguna ka kalan dɛ ko suguna de b'a kɛ ka denmisɛnninw bɛ muruti
ala ye mun ɲininka ko yala ni mɔgɔ min n'i ye muso furu aw bɛ duba la yala a wajibilen bɛ e kan i k'i ka muso nati duba de la a ka baara kɛ i ka bangebaga ou bien a ka baara kɛ duba kɔnɔ ou bien o wajibilen t'i kan ou bien n'i m'o kɛ o ye dangadenya ye de wa a ka ɲininkali ye nin de balima dɔɔnikibaw ɲininkara nin na ibnu usaymin rahimahullah olu n'a ɲɔgɔnna u y'u ɲininka nin na yala muso n'i y'a furu wajibi do e ka muso k'a ka baara kɛ i ka bangebaga ye wa o ko wajibi t'i ka muso ka ko a ka baara kɛ i ka bangebaga ye e ka bangebaga ladonni ani ka baara k'a ye wajibira e yɛrɛ de kan mais e ka muso min ka baara wajibiya ka o ye e yɛrɛ de a ka baara kɛ e yɛrɛ k'i ka baaraw kɛ o de wajibira kan mais i ka muso ka baara kɛ i ka bangebagaw ye wajibi t'a kan awa k'a fɔ diyagoya i ka muso kana duba kɔnɔ a kana baara kɛ bangebagaw ye a kana baara kɛ duba kɔnɔ wajibilen tɛ muso in kan ni muso min an ka laadaw kɔnɔ ni muso min ko n cɛ bɛ duba min kɔnɔ a bangebagaw a ye n furu n b'a dɛmɛ ka bangebagaw ladon ka baara kɛ a ka bangebagaw ye ni muso min yɛrɛ jɛna n'a ye baasi t'o kan o ye ɲɔgɔn dɛmɛ de k'i dɛmɛ i ka bangebagaw batoli la ani k'i dɛmɛ ka ɲumanya kɛ bangebagaw ye ni muso min jɛna n'a ye baasi t'a la an ka masalahaw de don a b'an ka laadaw kɔnɔ mais ni muso min ko ne kelen bila n ka yɔrɔ la n kelen bila n ka yɔrɔ la a se b'i ye fana o de b'i kan ni nana bila duba la ko a ka baara kɛ mɔgɔ ye k'a sɔrɔ a man d'a ye i y'a tɔɲɔ de n'a ma jɛna n'a ye i bɛ tɔɲɔli de la n'a yɛrɛ kɔni jɛna n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ de don masalaha de don fɛn t'a la mais n'a ma jɛ n'a ye i y'a diyagoya ka wajibiya kan i y'a tɔɲɔ a tɛ silamɛya sariya kɔnɔ an bɛ min fɔ ye nin de bon ko e mɔkɛ ani cɛ min bɛ fa la o denmuso a bɛ daga i k'o furuba an ka surunya yala e fa ani e wa mɔgɔ min yɛrɛ bɛ fa la yɛrɛ fɔlɔ o denmuso dagaru ba ma daga ye a dagari ye fo ka taa fɔ mɔkɛ fa ani min bɛ fa la e fa ani cɛ min bɛ ba kelen fa kelen ou bien u bɛ fa la ou bien u bɛ ba la o denmuso dagaru ba ma daga ye bon dagari ye janko ko fɔ e mɔkɛ ani mɔgɔ min bɛ fa la donc i fa yɛrɛ direti yɛrɛ dɛ o ni min yɛrɛ bɛ fa la o yɛrɛ denmuso dagari ye waaleykum salam bon ko cɛ min bɛ urukiya kɛ muso kan ka musow salo ka kurana kalo kan ko a bɛ daga ka maga muso la wa ni salafu ye urukiya kɛ cogo di urukiya min filɛ nin ye salafu y'a kɛ cogo min fɔlɔ salafu ma urukiya min na k'a k'u ka baara ye ka baara da ka bitigi ka yɔrɔ ta urukiya kama salafu m'o kɛ salafu salihu m'o kɛ hari sheikh salih fawjani ɲininkara nin na urukiya tigi i ka bitigi dayɛlɛ ou bien i ka yɔrɔ ta kama mɔgɔ bɛna urukiya la ka yɔrɔ ta kama a ko salafu ma kɛ a ko a tɛ bɛn silamɛya la a ko saudiya yɛrɛ hayati kibarul ulama u sigira ka saudiya ka qararu k'a kan ko saudiya ka masakɛ kana sɔn ko urukiya tigi ka yɔrɔ dayɛlɛ urukiya kama a ko lejina dayima y'o fatawa yɛrɛ kɛ k'a bɔ k'a di u ka masakɛw ma mɔgɔ kana sɔn abada ko mɔgɔ bɛ yɔrɔ dayɛlɛ urukiya kama o bɛ na ni ko caman de lejina dayima y'a di u ka masakɛw ma kana kɛ u ka jamana kɔnɔ a ko a tɛ bɛn ka yɔrɔ dayɛlɛ urukiya kama tɛ bɛn salafu ahmad ibn hanbal buntemiya ninnu y'a kɛ u m'a kɛ u ka baara da ye ala ɲɛ siranya mun b'o la limaniya mun b'o la ni sɛtanɛ dɔnna mɔgɔ min na ni n'a nan'u ma u bɛ kuranna kali kan ka sɛtanɛ gɛn ka bɔ i la mais u ka baara da tɛ ni mɔgɔ min nana u b'a kɛ et puis u tɛ sara ta k'a da i kan fana u tɛ sara ɲini fɛ ɲumanya don k'a k'i ye mais dɔnnibaw ko kɔni ni mɔgɔ min y'a kɛ ni min ye sara min ta k'a d'i ma baasi t'i ka k'a minɛ mais e ka yɔrɔw de dayɛlɛ a kama i n'i ka prix ou bien i bɛ mɔgɔw de lajɛ n'i y'a dɔn min ka mɔgɔ bɛ faransi o n'a ka prix min ye kɔnbanasanba ye o ni min nana o n'a ka prix minnu nana ɲaagu fantalayama ma o n'u ka prix awa prixw fana
be ñogo ñe cogo mi qur'ana kalaw fana be ñogo cogo la min ñe caman sara o be bila damana sokono o ka qur'ana de be kala ka dama munu ñe fitini soro sara olu be bila salon kelen kono micro be duro lu kunna ka qur'ana kala lu ka mi ñe bandi yow ni wori duude ani nafulo ñini nunu ñe nafulo ñini ne wali wori duude kawro khiya kini qur'ana ke jago kunye doni ke baw konni sugutte be salafu manenke ibe se kam wonna fani minye nu seri malli mana minya la seri min bela ibe qur'ana kalaka ikana saranyi nu fe ode kanyi men ni minye sarata ka dima ni ya mina basitika donc ko salafu ka wuruda chogo salafu ka wuruda chogo fule uma bara dayela kama ulu yede ni mogo min nanuma ni ciden ko ni bese ke ka baliman nafa ni minye ka nafa ibi nafa ka qur'ana kalika mi ana wori basara uba ana wusula di kata wusula ko i kata o sisi ko be jinnage doni ka ba masoma o ko qur'ana de be kala ka jinnage me wusula ka wusula ube kata fendo dima kibe ni sisa be jinna o ko nimbe qurafati bare in kono nimbe qurafati awa salafu ka tabolo to oye salafu ka tabolo ka qur'ana de kalika barada te yele ute barada yele akama kele fulanna i kana maga wali musola qur'ana ti tege inte qur'ana yo qur'ana be kala dadela wali muso ida gira la doro ka qur'ana kala aya munun kala ni finye mimbe bo ida kono kana ma doro la nyine yode tege inte i kani tege da wali muso ka hari do ba fore aye musoro shiraka de kin tege da musoro ka misoro inte muso inde kuna ewote daga yede wali muso kana magala de hari ni muso minu nu na tara anaka jumra mi kata munun bese kamina muso ni unu da mana nu anyogona muso min sorala kan ni muso tangala kambe kolosi setane ma na ye min soro na be giri na yere uka akabalima muso do nyini mun bese kamina unu kata ubu ka jumra mu do nyini unu min beta munun ba mina e kana magala de kana magala e pina kana lankolonya wali muso ina kana lankolonya i kana magala ibi dagira la doro ko ka qur'ana kara finye min be shama ode do donc Cheikh Abdallah Bumbaji ani Cheikh Salih Fawzan ibn Usaymin nun wiye fatawa keninka kana maga wali muso la de ko ebe wuro khiya ka kade i dagira la iki ka kalawunke mogo woro nyine munum ba mina e bolo kana mina e kana magala wo abe min jabiran ninna ani sarafu tabole min nan niye o yenninde aha bo ni nyenyin kalimin ke ko ambalima musaude la jarabile ni sugube ambalima musaude soroka chaya sababu jumambala aha sababu bala parce que musofule ni ce ye cogo dola na bi kanu kala jarabila cogo mi setane u fana nu yuye o ye cogo da wala jarabila au ka kolosi iba soro setane bana be muso mina batara muso te iba soro muso a ce kanyi ube muso a jelendo aya korosilike setane te batara muso mina kachaya parce que muso fule ni ce uyu ye cogo dola ni ce kanyi uyu ye cogo dola nube la jarabila cogo mi de setane fana bo cogo de la oriyato muso wakati be ka ke ka hijabu kono hijabu ye tangana de ka hada maden tanga hada maden setane u toro ma ki tanga ka bo jina setane u toro ma muso ka ke wakati be yere sutura lende do ani ala soso minaw ni ya chalene me muso la ulabila lende do illa marahim rabbi emaye worogiya tigu yere nyuma ni tara doro ba fa yare hijabu kala aya sutura hijabu baliya shembala muso be banjambila minna ebi ikundila kanye ebe pare kanye hijabu tedo shetane be doila muso ku yere sutura kele afulana asababu doye munye ala soso ala kutani ala soso de be shetane lasu hadamadema ni kala soso kacha dro shetane be lasuma asabana miziki lame donkili lame shetane ka minangude do
musikiw ni donkili musikiw fana ni donkiliw ni ŋoniw ni gitariw ka di musow ye o lamɛnli ka di musow ye bo shetane ka minɛnw de don o bɛ sababu ka shetane don muso la ani foto kuntan foto wagati bɛ muso caman bɛ telefoni falen do foto la hali bomu falen do foto ma o fana bɛ kɛ sababu ye ka shetane wele ka don muso la a sababu dɔ ye mun ye n'i bɛ don ɲɛgɛn na jikiru fɔ Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is n'i bɛ de ɲɛgɛn na i bɛ nin fɔ n'i bɔra i k'a fɔ ko Qur'ana kan i kana mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ n'i ka haju banna dɔrɔn bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ka mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ shetane lase mɔgɔ ma parce que shetane ka yɔrɔ de ɲɛgɛn kɔnɔna ye hadamaden kɔni ɲɛgɛn kɔnɔna ka da i ka darura hakɛ ma i donna ni haju min ye n'o ɲɛnabɔ dɔrɔn o ɲɛnabɔra bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔna mɛnni bɛ shetane lase hadamaden ma ani fana yɔrɔ minnu ye yɔrɔ lankolonw ye u bɛ kungo kɔnɔna ŋɔnɔ fɛnw n'i bɛ fɛn girima bila ka na dugu ma u bɛ n'i bɛ ji kalan bɔ dugu ma i ka bisimilahi fɔ ni shetane min bɛ a bɛ bɔ yen n'i b'a fɛ ka fɛn girima dɔ fili ka na dugu ma u bɛ ji kala i b'a fɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la bisimilahi fɔ parce que ji kala filɛ ni e y'a bɔ n'i ye bisimilahi fɔ shetane min bɛ a bɛ bɔ yen bon ni o bisimilahi ma fɔ ji kala in taara bɔ shetane dɔ kan ou bien shetane dɔ den kan o bɛ tɔɔrɔ lasi ma nin bɛ sababu b'a la donc musow k'i janto ninnu de la i k'i farilankolo cogoya dɔ la musow caman filɛ n'u bɛ taa ɲɛgɛn na dɔrɔn farikolo bɛɛ bɛ u bɛ fini de bɛ u la dɔrɔn farikolo kɛnɛmala sanfɛla bɛɛ bɛ kɛnɛma a bɛ tɛmɛ ten de ka taa ɲɛgɛn na ninnu ye balawuba de donc ninnu ye sababu ye ala sɔsɔw fotow o de y'a to Sheikh Salih Fawzan dɔ delila k'a ɲininka ko ne ni n cɛ kɛlɛ an b'an ka so kɔnɔ mais an tɛ bɛn wagati bɛɛ kɛlɛ Fawzani ko n bɛ min fɔ aw ye i ni cɛ a y'a janto ala ka farida sali la a k'u nata cogo la a ka so kanuna a ka nafila caya a ka so kɔnɔ a ka nafila saliw kɛ a ka so kɔnɔ a ka jikiriw kɛ a ka so kɔnɔ ala sɔsɔ mina minnu bɛ yen donkili kaseti minnu b'aw bolo misiki kaseti minnu b'aw bolo foto minnu dilalen b'aw bolo a y'u bɔ a ka so kɔnɔ a ko n'a ye nin kɛ a yɛrɛ bɛ yɛlɛma ye shetane de faralen b'aw ka so kɔnɔ mais n'a ye so lankolonya ka bɔ ala sɔsɔ minɛnw na shetane ma bɔ aw la n delila k'a fɔ ko Ahmad bin Hanbali ko ale ka muso dɔ san 30 u bɛ ɲɔgɔn fɛ hali dɔn kelen u ma kɛlɛ Ahmad bin Hanbali donc kɛlɛ caman ni furukufuruku caman minɛn minnu b'an ka so kɔnɔ ni ala sɔsɔ minnu b'an ka so kɔnɔ ni ala kota minnu b'an ka so kɔnɔ o de b'u naaniw ye shetane bana caman minnu filɛ nin ye ala sɔsɔ ni ala kota ni musow bɛ yɛrɛ bilali min kɛ ani mujiki lamɛn ni dɔnkili lamɛn ani tele lajɛli min filɛ nin ye tele yɛrɛ lajɛli n'i t'a kɛ ka fɛn dagalen lajɛ la yɛrɛ tele lajɛ yɛrɛ a bɛ shetane wele kana mɔgɔ ma shetane minɛnw de don o bɛ worogiyatigi ɲumanw n'u taara u bɛ nin bɛɛ ladili de ma i kana tɔgɔ ka tele lajɛ muso dɔnkili danna minnu bɛ bɔ telew ninnu na maliw ninnu fana ka telew filɛ a fanba bɛ tilon kɛ i tɛ sɔn bɛ ko yɛrɛ yala a bɛ tilon kɛ ni ŋɔniw ni fɛnw ninnu ye balawu de ye donc ninnu ye sababu minnu bɛ kɛ sababu ye ka shetane lasu mɔgɔ ma a belebeleba ye mun ye tawhidi baliya ni limani baliya إنه ليس سلطانه على الذين إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون ala ko sirate shetane bolo kata mɔgɔ minnu innahu laysa sultana ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna ala ko sirate shetane bolo kata mɔgɔ minnu limanani ala ye n'u y'u ka kow da ala kan sirate shetane bolo kata olu tigana mɔgɔ ma innama sultanu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikuna sira be shetane bolo kata mɔgɔ de ma minnu bi sira shetane ma aka minan baw bo bolo abe ala sosola abe ala kutala aw munun bi sira shetane la de shetane ka sira be kata ulu de ma ani munun ye shetane fara alaka
shetane ka sira be kata nunu de ma donc sababu min bi kisi ka bo shetane toroma limaniya ni ala ye tawhidi ni limaniya ani ka ko da alaka akoke ka ko da alaka tawhidi ani ka ko da alaka donc ani ni ba fe shetane kamma boyla ajikaru chaya sogoma jikru munun kan ka fu ikufo wula fe jikru munun kan ka fu ikufo donc ni be bo ika so kono du kono jikru munun kan ka fu ikufo ni be do misiri kono jikru ni be bo misiri kono jikru ni be do nyegen kono jikru ni be bo nyegen kono jikru ni be daka sino jikru de be nimbela hisinul hashino nunun de tanganaye nube hada maden tanga ka bo shetanema ala kan tanga ka bo shetanema ha subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk te uninye mi ufo ñininkalite boko ñininkali dode della kana atun della kana nya jaabi min ñe ñininkali ka ka muso ka kibariya la ko muso konoma don a taara dɔgɔtɔrɔso la ko dɔgɔtɔrɔw ko fo lawaji ka ɲini ko jiite den kɔrɔ lawaji ka ɲini ka don a kɔrɔ muso ko ale cɛ tɛ bon ko a bɛ se ka lawaji dɔ sa ka na u ye tuɲo ɲininkali ɲaati ko o tɛ se ka kɛ u k'a sɛgɛsɛgɛ lawaji ka baara tɛ ko jin tɛ den kɔrɔ a ka jin de den kɔrɔ ko lawaji ka baara tɛ o ye ne be lawaji kitabu kono delilaw la lawaji baara ye mun ye ka kɛ sababu ka kɛ den ye den sɔn kɔnɔ lawaji bɛ kɛ den de ou bien muso kɔnɔma ni jɛra a nɔfɛ lawaji bɛ se ka den dafa ka dɔ fara den kan mais k'a fɔ a bɛ ji don den kɔrɔ n ko ka taa sɛgɛsɛgɛ n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ mais u ka taa sɛgɛsɛgɛ ni laɲini wɛrɛ min b'a tigi la ko a tigi kɔ k'u taara ko in sɛgɛsɛgɛ k'u ɲ'a fɔ cogo min k'u k'o cogo kelen don a tɛ se ka kɛ lawaji ka baara t'o ye k'u taara sɛgɛsɛgɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ k'u ko lawaji ka baara t'o ye sababa t'a la a tɛ se ka kɛ ko wala ko foli don ka ɲɛsin an ma an ye ɲininkali jaabu cogo min sɛgɛsɛgɛli taara kɛ a kɛra o cogo la k'u bɛ foli kɛ ka duwawu ka ɲɛ ala bɛ se kan dɛmɛ cogo min kan sabati cogo min bon nin ci de nana dɔrɔn n'ale y'a lase bon ni ɲɛ min ɲininka labudda ciden ko man suila ani ilimi fakatamahu uljima billijami minan nar wala ni ɲininkali kɔni min nana an ka doni bɛ fɛn o fɛn na an'an ka ɲɛnamaya cogo bɛ ta an'an ka ɲɛnama cogo tɛ ta anw bɛ kuma dela ni fɛn bɛ min na an b'o de fɔ ala kana taa jahanaba nɛgɛ karafe don an da an delila k'o fɔ ko an ka karamɔgɔba mamadu lamini sinkiti a tun bɛ madina ka jamiya la karamɔgɔ dɔ sheikh abdallah bumbazi o ye jamiya ka mudiri ye jamiya ka ɲɛma ye mais bumbaji yɛrɛ ka karamɔgɔ ye mamadu lamini sinkiti mamadu lamini sinkiti de ye kalandenw ka ɲɛma ye ale de bɛ kalandenw kalan a ye igijamin ta k'a di kalandenw ma u b'a fɔ itibaras mais ni kalanden min taara mamadu lamini sinkiti ɲininka igijamin in bɛ ko min kan n'u taara ɲininka a b'a f'u ye kalanden minnu bɛ yɛrɛ jija la pour u k'a sɔrɔ minnu fari fagalen don n'olu bɛ taa mamadu lamini sinkiti ɲininka a b'a fɔ u taara ko ɲɛfɔ bumbaji de ɲɛma u taara fɔ a ye u ko sheikh mamadu lamini sinkiti ale bɛ iktibaratu bɛ min kan ni kalandenw y'a ɲininka a b'a fɔ dɛ o fana anw yɛrɛ min bɛ yɛrɛ jija la b'an degun bumbaji y'a wele bumbaji yɛrɛ ka sheikh don a ko sheikh kalandenw y'a fɔ de ko iktibaratu k'u ni ye e ɲininka k'i b'a f'u ye a ko hon b'a fɔ kɛ ko sheikh iktibaratu de don mamadu lamini sinkiti ko ciden ko man suila ni ilimi fakatamahu uljima billijami minan nar ciden ko n'u y'i ɲininka dɔɔni la i y'a dogo
jahannaba nege karafe be do idala o de ya to nu ye ne nyinin kan ba fo ako shegu ne nyaka te bar bombaji ko ma shegu ne nyaka te baratu de ko ne be do tasma kono na ka te baratu na ka sahada ya nten na chogo do sahada minna ne be do tasma kono na ka te baratu na ka sahada yawa ne te boyor do sahada minna ko shegu sahada be yere bolo ako sahada be ne bolo ke shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ko ne ka sahada yode ka sahada min fude ne be boyor do ninna ne be do tasuma kono na ka gati baratuna ka sahada ya wala nim fo ku nyemunye nan nyinin kana minna parce que abe chama mbolo ni mugo ye kodo ke kabila woni fa woni bawnye kure suguna ka kalande ko suguna de bakke kadde senu be murti alaye munyinin ka ko yala ni mugo min niye musofru aw be dubala yala a wajibilen be eka iki ka muso nati duba de la aka barake ika bange baga ube aka barake duba kono ube o wajibilen tika ube nimo ko ye danga de nyaade wa aka nyinin kaliyen ninde bal mo don ki bawu nyinin karanina ibnu simi rahimahullah luna nyono yu nyinin kanina yala muso ni ya furu wajibi do eka muso ka barake ika bange baga wa ko wajibiti ka muso ka ko ka barake ka bange bagal ka bange bagal la doni ani ka baraka yo wajibira e yerede ka me ka muso min ka bara wajiba ka ye e yerede aka barake e yere ki ka bara ko de wajibira ka me ka muso ka barake ka bange bagal ye wajibita ka awa ka fo ja ko ka muso kana duba kuna kana barake bange bagal ye da kana barake duba kono wajibilen te muso nka ni muso mi an ka lada kono ni muso min ko nche be duba min kono a bange bagaw a yen furumba deme ka bange bagaw lado ka baraka ka bange bagaw ye ni muso min yere jena naye bashi toka o ye o nyogon deme de ki deme ka bange bagaw batolila ani ki deme ka nyuma yake bange bagaw ye ni muso min jena naye bashi talanka musala hawdero abanka lada kono ni muso min kon ne kelem bilanka yorola nkelem bilanka yorola a shebiye fana o de bika ni na bila duba la ko aka barake mogoye kasura manda ya tonyode na ma jena na ibe tonyole de la na yere ko ni jena na nyogon deme de do masal hade do fentala men na ma jena ye iya ja ko ka wajibi aka iya tonyo ate islamia sariya kono ambe min fo eninde bo ko moke ani ce min be fala o demuso abe daga iko furuba an ka surnya yala efa ani ewa mugo min yere be fala yere folo o demuso daga ruba ma daga yi adagari fo kata fo moke fa ani min be fala efa ani ce min be bakele fakele ube fala ube bala o demuso daga ruba ma daga yi bo dagari janko ko fo moke ani mugo min be fala donc i fa yere direti yere de oni min yere be fala o yere de muso dagari wa alaikum salam bo ko ce min be uruqiya ke musoka ka muso salo ka qur'ana kaluka ko abe daga kam ma muso la wani salafu ya uruqiya ke chogodi uruqiya min fuleni nye salafu ya ke chogo mi folo salafu ma uruqiya min ka ku ka baraye ka barada ka bitigi ka yorota uruqiya kama salafu moke salafu moke har sheikh salafu fawjani nyin karanina uruqiya tigi ka bitigi dayel ube ka yorota kama mugo bena uruqiya la ka yorota kama ako salafu ma ka ko tebe islamiyala ako saudiya yere hay'at kibarul ulama wisigira ka saudiya ka qararu ka ko saudiya kam masake kana so ko uruqiya tigi ka yorot dayel uruqiya kama ako lejina daima yo fatawa yere ke ka bo ka du kam masake uma mugo kana so abara ko mugo be yorot dayel uruqiya kama o be nani ko chamande
lejina daima ya diu kam masakiu makanaki uka jamana kuno ako atebe ka yoro dayile wuruhiya kama tebe salafu ahmad ibn hanbal bunte mi annunu nya ko ma ko ka bara daye alanya sirenya mumbula limaniya mumbula ni shetane donna mu'mina ni na nanuma ube qur'ana kalika ka shetane ge ka bo ila me ka bara date ni mu'mina no bake e pi ute sarata ka dai ka fana ute saranyini fe nyuma yado ka kiye me don kama ko ni mu'min nyake ni min ye sara min ta ka dima bashi ti ka kamina me e ka yoro de dayela kama ini ka pri ube ibe mugo de laje ni ya do min ka mugo be France ona ka pri min ye kombano sambay oni min nana ona ka pri munu nyana nyaagu fantala ya mama unu ka pri awa piru fana be nyogo nye chogomi qur'ana kala fana be nyogo chogola min ye chaman sara o be bila damana sokono o ka qur'ana de be kala ka dama munu nye fitini soro sara ulu be bila salon kelen kono mikro be duro lu kunna ka qur'ana kala luka be nye bandi yow ni wori duude ani na fulo nyini nunu nye na fulo nyini ne wali wori duude kawro khiya kini qur'ana ke jago kunye doni ke baw konni sugutte be salafu manenke ibe se kam gonna fani minye nu seri malli mana minya la seri min bela ibe qur'ana kalaka ikana saranyinu fe ode kanyi men ni minye sarata ka dima ni ya mina basitika donc ko salafu ka wuruga chogo sarafu ka wuruga chogo fule uma bara dayela kama ulu yede ni mogo min nanuma ni tiden ko ni bese ke ka baliman nafa ni minye ka nafa ibi nafa ka qur'ana kalika mi ana wori basara uba na wusula di kata wusula ko ikata o sisi ko be jinnage don ke ba masoma o ko qur'ana de be kala ka jinnage me wusula ka wusula ube kata fendo dima kibe ni sisa be jinna uge ko nimbe qurafati bare in kono nimbe qurafati awa salafu ka tabolo to oye salafu ka tabolo ka qur'ana de kalika barada te yele ute barada yele akama kele fulanna i kana maga wali musola qur'ana ti tege inte qur'ana yo qur'ana be kala dadela wali muso ida gira la doro ka qur'ana kala aya munun kala ni finye mimbe boy da kono kana ma doro la nyine yode tege inte i kani tege da wali muso ka har do ba fore ayem musoro shiraka de kin tege da musoro ka misoro inte muso inde kunna wote daga yede wali muso kana magala de har ni muso min nu na tara anaka jumra mi kata munum bese kamina muso ni unu da manam nu anyogone muso min sorala kan ni muso tangala kambe kolosi shetane ma na ye min soro na be giri na yere uka akabalima muso do nyini mum bese kamina unu kata ubu ka jumra mu do nyini unu min beta munum ba mina e kana magala de kana magala e pina kana lankolonya wali muso ina kana lankolonya i kana magala ibi dagira la doro ko ka qur'ana kara finye min be shama ode do donc Cheikh Abdallah Bumbaji ani Cheikh Salih Fawzan ibn Usaymin nun wiye fatawa keninka kana maga wali muso la de ko ebe wuro khiya ka kade i dagira la iki ka kalawunke mo woro nyine munum ba mina e bolo kana mina e kana magala wo abe min jabiran ninna ani sharafu tabole min nan niye o yenninde aha bo ni nyenyin kalimin ke ko ambalima musaude la jarabile ni sugube ambalima musaude soro ka chaya sababu juman bala aha sababu bala parce que muso fule ni ce ye cogo dola na bi kanu kala jarabila cogo mi setane u fana nu yuye o ye cogo da wala jarabila au ka kolosi iba soro setane bana be muso mina batara muso te iba soro muso a ce kanyi ube muso a jelendo aya korosilike setane te batara muso mina ka caya parce que muso fule ni ce uyu ye cogo dola ni ce kanyi uyu ye cogo dola nu be la jarabila cogo mi de setane fana bo cogo de la oriyato muso wakati be ka ke ka hijabu kono hijabu ye tangana de ka hada maden tanga
hada maden setane utoro ma kitanga kabo jinna setane utoro ma muso ka ke wakati be yere sutura lende do ani ala soso minaw ni ya chalene me muso la ulabila lende do illa marahim rabbi e maye worogiya tigu yere nyuma ni tara doro ba fa yare hijabu kala aya sutura hijabu baliya shembala muso be banjambila minna ebi ikundila kanye ebe pare kanye hijabu tedo setane be doila muso ku yere sutura kele afulana asababu doye munye ala soso ala kutani ala soso de be setane lasu hada madema ni kala soso kacha dro setane be lasuma asabana miziki lame donkili lame setane ka minangude do mizikiu ni donkili mizikiu fana ni donkilu ni ngoni ni gitaru kadi musoye ulameli kadi musoye bo setane ka minangude do obe sababu ka setane do musola ani foto kunta foto wakati be muso chaman be telefoni fale no foto la ali bomu fale no foto ma o fana be ke sababu ye ka setane wole ka do musola asababu doye munye nibe muso nibe do nyegena jikiru fo allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal qaba'is nibe de nyegena ibe ninfo ni bore ka fo kufranaka i kana me nyegen kono ka soro ni ka haju banna doro bo nyegen kono ka men nyegen kono abe setane la ses mogoma parce que setane ka yoro de nyegen kono nay hada maden ko ni nyegen kono na ka dai ka darura hakema iddo nani haju minye no nyana bo doro o nyana bora bo nyegen kono na meni be setane la se hada maden ma ani fana yoro mununye yoro lankolo nye ube kungo kono na ngunu few ni be fengiri mabila kana duguma ube ni be ji kalambo duguma ika bismillah fo ni setane mimbe abe boy ni ba fe ka fengiri ma do fili kana duguma ube ji kala ba fe ka bo yoro dola bismillah fo parce que ji kala fule ni e ya bo ni e bismillah fo setane mimbe abe boy bon ni o bismillah ma fo ji kala intara bo setane doka ube setane do denka obe tora lashima nimbe sababu bala donc muso ki janton nunundela o iki fari lankolo chogoya dola muso chaman fule nu beta nyegen na dro fari kolo bebe ube fini bebe wala dro fani kolo kermala sanfila bebe kenema abe temetende katanyegen na nunu ye balaw bade donc nunu ye sababu ye ala soso foto odi atu Cheikh Sal Fawzan do de la kanyenka konne ninche kele ambanka sokono mi antebe wakati bekele Fawzani kombe min fawye ini che aya janto ala ka farda salila akuna ta chokola aka sokanuna aka nafila chaya aka sokono aka nafila saluke aka sokono aka jikiruke aka sokono ala soso mina munumbe donc les cachettes munum ba ubolo musique cassette munum ba ubolo photo munun dilalo ba ubolo ayu bo aka sokono akunna yen ninke ayere be yele maye setane de parlem ba aka sokono mais naye so lankolonya kabo ala soso minawuna setane ma bo awula ndella ka fonko hamra bun hambali ko aleka musodo sambi saba ube nyogon har donc le umakele amuna bun hambali donc kele chama ni furuku chama mina munum banka sokono ne ala soso munum banka sokono ne ala kuta munum banka sokono o de bu nanuye setane bana chama minum fulene nye ala soso ne ala kuta ni muso be yere bilali minke ani mujiki lameni donc li lamme ani tele la jeli min fulene nye tele yere la jeli ni itake ka ewa fen daga le la jala yere tele la je yere abe setane wole kana mugoma setane mina undero obe urugiya tigi nyuma nutara ube nimbe la dili dema ikana to ka tele laje muso pepe wa donc li danna munu be bo tele nununa mali nunu fana ka tele ufule afamba betilonke ite sobe ko yere yala a betilonke ni ngoni uni few nunu nye balawde donc nunu nye sababu munu be ke sababu ka setane la su mugoma a belebele baye munye tawhidi baliyani limani baliya إنه ليس سلطانه على الذين إنه ليس له سلطان على الذين
آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون ala ko sirate shetane bolo kata mogoma mogo munu nu ewa innahu laysa sultana lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna ala ko sirate shetane bolo kata mogoma mogo munu limanani ala nu yu ka koda alaka sirate shetane bolo katulu tigana mogoma innama sultanu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikuna sirabe shetane bolo kata mogo de mamunum bi sira shetane ma akam minan baw bo bolo abe ala sosola abe ala kutala aw munum bi sira shetane la de shetane ka sirabe kata uludema ani munu nye shetane faralaka shetane ka sirabe kata nunundema donc sababu min bi kisi kabo shetane toroma limaniya ni ala tawhidi ni limaniya ani ka koda alaka akoke ka koda alaka tawhidi ani ka koda alaka donc ani ni ba fe shetane kama boila ajikaru chaya sogoma jikru munun kanka fu ikufo ula fe jikru munun kanka fu ikufo donc ni be bo ikaso kono du kono jikru munun kanka fu ikufo ni be do misiri kono jikru ni be bo misiri kono jikru ni be do nyegen kono jikru ni be bo nyegen kono jikru ni be daka sino jikru de be nimbela hisinul hasino nununde tanganaye nube hada made